Bietene, je kalo klitan saba, samba flani muga ani woro, ambe au munu sigleme ka na jeni wakatina. Gabon, Congo, Brazzaville, Féminin, Touarangi munu sigleme, fan fe amana ke yoro France, Ameriki, Espagne, Italie, Japon, Chine, abeka yere ye bifuli ale konnala. Kunafoni min nabo sika makono. Tene fuka trasi sibrima, mali kunafoni brolo sera kelengena bela jilinga. Niyo wati sili. Ayo bismillah. Kunafoni damnela bi femi commission de l'Union africaine au Nyamai no ye monsieur Mohamedou Ali Youssoufi ale nana an ka faba konnala ya no kunu kari ni o bena jouer kalo kile 10 ani flama samba flani muga ani woro ani ma chama ni koni nana ɲɔgɔn fɛ una hunye kana bonyoyela ani bara sira koni oma anana an ka jamana kɔnɔ waati min na sa a bismillah an ka panguru jigi kɛnɛba o la senukaw olu feyeno a bismillah ma min fɛ sa o de an ka ministre min bɛ no ni a ɲɛsinin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kuɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye monsieur Abdoulaye Diop ye ka taa se an ka ministre min bɛ no ni ale fɛnɛ ɲɛsinin bɛ an ka maliyɛn den minnu fɛnɛ bɛ no ni olu sigilen bɛ jamana kɔ kan kalu ka koɲɛw ni ka olu ɲɛnabɔ ni o ye monsieur Musa Aga Atayara ale ye waati kɔnɔna la sa u bɛna bɔ ɲɔgɔn min ni ka o kɛ o ni an ka jamana maaba caman olu bɛna kuma falen falen ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o état major général des armées ye olu n'u dɛmɛbaa kulu k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ an ka finitigilakaw olu dɛmɛbaa kulu kɔni bɛ ka waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bɛnwagati wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka dankari olu la yen nɔ ni o ye jinimu ye ka taga se FLA kɔni ye olu ma juwe kalo tile 12 san 2026 ni o bɛnna kunu karidonya kɔni ye o ma an ka finitigilakaw u taara bɔ bɛnwagati wale tigilamaw kan yɔrɔ dɔ kɔni na min ni ale ni agilɛw kɔni man jan ɲɔgɔn na n'o kelen u ka bolimafɛnw kɔni ka olu jɔ ka ɲa o siratigɛ la sa an ka sanfɛ pankuru kɔni ye ni maa ninnu kɔni ni ka u susu olu ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen k'a yira u la k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni kɛra sababu ye sa u ka laɲini kɔni ye min ye o ma se ka sabati u fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale ko an ka finitigilakaw kɔni bɛ yan ka se ka maaw n'u bololaminɛw ni ka olu kisi laɲini ye o de ye fo ka taa fɔ ko bɛnwagati wale tigilama ninnu kɔni banna fagala sa olu bɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ association an ka bɛn maya la ni ale dakurunya kelen ye a ka BM ye olu ye u ka deuxième convention ordinaire kɔni baaraw ni ka olu kuncɛ kunu juwe kalo tile 12 san 2026 CICB ale kɔnɔna la u ye ɲɛma kura ni ka o sigi ka tila tuguni ka maa kura wɛrɛw ni ka olu sigi biro ale kɔnɔna la minnu kan ka baara kɛ san 5 o kɔnɔna la u ye ɲɛma kura kɔni ni ka o sigi bonya ani karama o kɔnɔna la votima ye a la u ye sigikafɔw ni ka olu de kɔni ka o kɛ association an ka bɛn maya la ni ale ɲɛma ye Badara Aliyu Aidara ye faraɲɔgɔnkan kulu in ka laɲini ye min ye o de ye maaw ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ diinɛ ko tɛ politiki ko fɛnɛ kɔni o tɛ silamɛ diinɛ tigilamaw kerecɛn diinɛ tigilamaw fo ka taga se an ka laadakɔrɔ tigilamaw olu kɔni ma ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ n'i y'a mɛn jamana kɔni ale bɛ sigi kan kelen kan o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw olu bɛ ka kan kelen kɔni ni ka o fɔ malidenw olu kɔni tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la ka caya maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Senegal la Burkina Côte d'Ivoire Benin o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ se ka fɔ ko a ka bɛn ma ale kɔni kɛra international ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kunnafoni ye fɛn min sɔrɔ ja la ni ka yira aw la aw ni ne an ka jɛ ni ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dan sɔrɔ ale ko matigi ka dugawu ni aw bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an farala ɲɔgɔn kan bi ka bɛn le 12 7e mois l'an 2026 ka sanga ni an ka bɛnbaya la ka sigi belebeleba min ni o tun bɛ an ka bɛnkan sɛbɛn kɔrɔlen kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma an ka bɛnbaya la ka foroba sigi belebeleba ka sanga ni o kuncɛli an bɛ an jɔ nin jɔyɔrɔ in na ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo ka Mali kɛrɛfɛ jamana bɛɛ fo
ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu sɔnna ka jɛni ni hakilina ye ni o de ye an ka bɛnbaya la ka hakilina sabatili ye ɲɛnamaya kɔnɔna la. An ka bɛnbaya la an bɛ segin a kan politiki tɔn tɛ, jama ɲini tɔn tɛ, tɔgɔ ɲini yɛrɛ fɛnɛ tɔn tɛ, parce que ni tɔgɔ ɲini kun don san y'a sɔrɔ an bɔra kɔnɔ Mali kɔnɔ yan. Ni jama ɲini don alhamdulilayi anw bangera jama de kɔnɔna la ani an masaw barika ye. An bɛ diinɛ min kɔnɔna la n'o ye silamɛya ye, Ala ye bonya bɛɛ lajɛlen di an ma o kɔnɔna la. Donc o la nin tɔn in anw m'a sigi ka diinɛ dɔ promotion kɛ, anw m'a sigi ka taasira dɔ promotion kɛ, mais an y'a sigi ka adamadenya de promotion kɛ. An ka bɛnbaya la kuntilenna kelen dɔrɔn de b'a la ko vivre ensemble bɛ se ka sabati cogo di. An ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama na, an k'an jija an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, wa an k'an jija an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye i n'a fɔ Ala y'an da cogo min na k'an kɛ kelen ye, i n'a fɔ an ka jamanaw ye an bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaden kelen cogo min na. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Aw ni ne bɛɛ lajɛlen filɛ nin salle in kɔnɔ yan, oxygène min ni an bɛɛ lajɛlen b'a la k'a sama ka bila, mɔgɔ si fa m'a dilan, mɔgɔ si karamɔgɔ m'a bila ye. Mais Ala y'a bila ye. Minnu dalen don a la ani minnu ma da a la, a bɛɛ lajɛlen b'a la ka balo oxygène in na, wa a bɛɛ bɛ ka balo ale ka sumanw de la, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka balo ale ka ji de la. O tuma na Ala de fɔlɔla k'an kɛ kelen ye. Ala y'an kɛ kelen ye cogo min na, an yɛrɛ ka sɔn an yɛrɛ dama fɛnɛ ka kɛ kelen ye ten. Ala ma farafasiyali kɛ dɛ. Ala ma farafasiyali kɛ a ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ chrétien ti balo ni dugukolo in kan, n'o tɛ silamɛ ti balo ni dugukolo in kan, n'o tɛ laadatigi ti balo ni dugukolo in kan. O tuma na n b'a fɛ an ka bɛnbaya la nin ka kɛ a ka hakilina ye, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin ka kɛ a ka miirina ye, wa nin de ka kɛ a ka kuma fɔta ye. A bɛ min fɔ a mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ la a n'a ni mɔgɔ mana jɛ. An bɛ kɔn k'a fɔ ko asalamualeykum, aleluya, aw dansɔgɔ ani ko. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka foli belebeleba ta k'o ɲɛsin an ka conseil d'administration ma, ɲɛmaaba yɛrɛ ma, n'o ye Badara Ali Usumana Haidara ye. Ka foli di an ka CA membre bɛɛ lajɛlen ma, ani an ka bureau national mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, international bɛɛ lajɛlen. Bi an nisɔndiyalen de bɛ yan nɔ ka sanga ni an ka sigi ye, i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na, ni an ka deuxième convention ye. Donc o bɛ wajibiya k'a fɔ ko san yɛlɛmali san 3 o san 3 o de tun don an ka convention na fɔlɔ, mais ɲinan a kɛra san 5 o san 5 ye. Donc an filɛ nin ye ka kɛ o ɲɛma kura fɔlɔ ye, o de y'an bila bi ni lajɛ in kɛnɛ kan yan nɔ. Oui, min bɛ n bolo k'a fɔ maliyɛnw ye fo ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma, o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kelenya la. I n'a fɔ an ka association yɛrɛ devise b'o fɔ an ye cogo min na, unité, solidarité, laïcité. Fo an ka kɛ kelen, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la. Donc n'i ye o hakilina belebeleba saba in ta k'o lajɛ, i b'a ye k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ. An tilala ka na an ka dalaminɛkala fɛnɛ kɛ tuguni, ko n'an kunna ni ɲɔgɔn ye, Ala bɛ sɔn ka fara an kan, an bɛ kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ. N'o y'an ka slogan vivre ensemble, c'est se lever ensemble. Merci. San 2026 bagi kimɛli jaabiw kɔni olu u bɔra fɛn min ye juma tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o ye. A yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Masinakaw olu fɛ olu ye balinankoba ni ka o kɛ. Bɛɛ b'a dɔn nin waati in na k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ, lakana sira fana kɔni o ma. Fɛn min ye Masina kalansoba min bɛ yen nɔ ni o ye lycée public ye, olu kɔni ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ san 2026 bagi kɔni ale la. U ye fangaba kɔni ni ka o sɔrɔ ka kɛ ni kɛnɛrɛ ye kalanso yɛrɛ kɔni ale ye. Maa caman bɛ k'a ye k'a fɔ ko nin waati in na kɛnɛrɛ ye kalanso ale kɔni bɛ ka fanga ni ka o sɔrɔ ka taa fɛ. Kucalakaw olu ye taji kɔni ni ka o sɔrɔ DGCC kɔni ale ka kɔlɔsiliw kɔni olu kɔnɔna la juillet kalo tile 11 san 2026. Camion citerne kɔni ale donna Kucalakaw kɔni olu bɛ se k'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ u ye taji kɔni ni ka o sɔrɔ. Jumasu ka dugu jɛ sibiri la n'u o bɛnna juillet kalo tile 11 ma, fɛn min ye Kɛrsikannikaw ye. Kɛrsikani
ale filɛ nin ye Usubi Janya masurunya kɔni na u wulila k'a sɔrɔ maa ŋaniya jugu dɔ kɔni de Ala minɛ ni ka u ka pano min kɔni ni ale bɛ jibɔninw kɔni ka o sama o pano 10 bɔɲɔngo u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka a tiɲɛ ka u ka kabulu fɛnɛ kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu tiɲɛ jibɔninw in yɛrɛ kɔni k'aw hakili jigin k'a fɔ ko a musaka kɔni bɔra fɛn min ye kɛsigani denw dɔw kɔni kunna minnu sigilen bɛ Europe jamana kɔni ale kɔnɔna la nin dugu in yɛrɛ kɔni a bɛ waati jan bɔ jiko gɛlɛya kɔni tara ka bɔ olu kan nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa ŋaniya jugu kɔni kɛra sababu ye ni ka jiko gɛlɛya kɔni ka o lase u ma u ye maa ɲini maa min kɔni bɛ nin baara ninnu ni ka u latilen teliya la walasa ka se k'u bɔ jiko gɛlɛya kɔni ale la nka u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ale tɛ bila ten maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya jugu in kɔni kɛ sa fo tɛgɛ de kɔni ka da olu kan. An bɛ taa Ɲuro du Sahel kaw olu fɛ yen nɔ tajugu gɛlɛya kɔni kɛlen don sababu ye ni ka dɔ fara olu ka balo kɔni ale sɔngɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen sa ni o ye malo ye a kilo 50 bɔrɔ ni o ye brisuri ye ale kɔni kilo 50 bɔrɔ bɛ ka feere sefe wari 4000 maa caman yɛrɛ kɔni kelen don ka i sen bɔ ale sanni na nin wagati in na a yera k'a fɔ ko taji kɔni dɔ faralen don ale sɔngɔ kan kosɛbɛ an sɔngɔkaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ o fɛnɛ kɛra sababu ye sa ni ka gɛlɛya kɔni don u ka baloko la olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka taji litiri kɔni bɔra 340 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 500 la fɛn min ye gasoil ye sa ale kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ 460 de la. Sankaw olu ye u ka plaki fɔlɔw ni ka olu dili daminɛ kabi juillet kalo tile 7 san 2026 u ye plaki 200 ni ka o de kɔni bɔ ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna juillet kalo tile 15 tɛmɛnen o la u ye plaki 30 bɔɲɔngo ni ka olu kɔni ka u di u tigiw kɔni olu ma fɛn min ye office national des transports o ɲɛmaa ye ni o ye Mohamed Aga Aser Watani ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni ale bɛ to sen na fo kalo 6 bɔɲɔngo. An bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoniya ale datugu an bɛ taa Sɛbɛnnikaw ka jamana o kɔnɔna la olu kɔni bɛ ka fɛn min ye CEDEAO ka sommet 69 baaraw ni ka olu daminɛ u y'a daminɛ kunu kari ni o bɛnna juillet kalo tile 12 kɔni o ma fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye olu bɛna fara ɲɔgɔn kan kari don juillet kalo tile 19 nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Sierra Leone kɔni ka CEDEAO jamana ɲɛmaaw ni ka olu bisimila a ka jamana o kɔnɔna la. Sud-Africains ka jamana ɲɛmaa ni o ye Cyril Ramaphosa ye ale tun bɛ bɔ ɲɔgɔn ye la Faransi jamana ale kɔnɔna la min ni Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ye a bisimila dɔgɔkun laban o kɔnɔna la n'o ye Emmanuel Macron ye laɲini ye min ye o de ye Faransi ale ni Sud-Africains kɔni u ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ boloniɲɔgɔnmayaw kɔni olu sinsinna ka tila ka bolonɔbila sɛbɛnw kɔni ni ka olu kɛ fɛn min ye baara taasiraw dɔw la. Turki jamana ɲɛmaa ni o ye Recep Tayyip Erdogan ye ale ye balinankoba ni ka o kɛ kuranɛ durusila maa 114 kɔni olu la min ni a ye Imura Biye kɔni di u kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani u kalanbaa yɛrɛ kɔni a ma ɲina o kɔ musaka in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a yɛrɛ kɔni jufa de la ni maa ninnu kɔni a ye nin balinankoku la wagati min na a bɛ ka u ka sɛbɛnfura kɔni ni ka a d'u ma Istanbulkaw olu fɛ yen nɔ. Suranɛw ka kiiriso kɔni ye fɛn min ye FSR o ɲɛmaa ye ni o ye Mohamed Amda Daglo ye ka ale ɲangi bada kaso kɔni datugu o la a dɔgɔkɛ ni o ye Abdrahim ye ale ni maa 14 tɔ u ye olu fɛnɛ kɔni ɲangi k'a ye k'a fɔ ko u nɔ yera maa faga caman kɔni na u ka jamana ale kɔnɔna la. An bɛ kunnafoniya kuncɛ ni Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna ye fɛn min ye Laginɛ première dame kɔrɔ kɔni ye ni ale ye Aja Andre Ture ni ale ye Laginɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ o furumuso ye ni o ye Segu Ture ye ale ntanyana juillet kalo tile 8 san 2026 a ka janajaw olu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu kari juillet kalo tile 12 san 2026 maa caman de kɔnɔna na ni kana taasi bila kɛ première dame in kɔni ale an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye.
kunnafoniya dɔw nasira fɛ bɔlɔlɔkana ale la an y'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ni karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw karila ɲɔgɔn na Anefisa dugu kɔni o kɔnɔna la a kɛlɛ kɔni ale sen fɛ sa fɛn min ye karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw olu ka ɲɛmaa ye ni o ye Yad Agali ye Yad Agali min yɛrɛ kɔni ni anw ka jamana marabaw olu kɛlen don ka musaka da a kunkɔrɔ ni maa o maa kɔni kɛra a ye fɛn ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ale sen fɛ a sɛbɛkɔrɔ joginna dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a tanyana kɛlɛ in kɔni ale sen fɛ nka halisa an ma se ka kibaruya jɔnjɔn kɔni ne k'a sɔrɔ a la an b'a ye k'a fɔ maa caman hakilina ye min ye n'o y'a sɔrɔ kɔni a tanyana kɛlɛ in sen fɛ o ye baara ɲuman ye nka n'a y'a sɔrɔ a ma tanya fɛnɛ ko f'a joginnen don a bɛ Aligérie lapitaniso ale kɔnɔna la an bɛ duwawu de kɛ sa n'o y'a sɔrɔ a kɔni joginnen don sa Ala ka a ni to a la ka a ko tɔw kɔni ni ka olu daŋɛnɛmaya jamana kɔnɔdenw ka bɔ a kalama. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an ye min sɔrɔ bi tɛnɛdonya na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ka daminɛ san 2025 la ka na se san 2026 ma tunga lafiya ale ye so 18 ni ka o tile de kɔni di a tigi olu ma dɔgɔkun kɔnɔna in la tile wɛrɛw kɔni olu fana bɛna di a tigi olu ma tunga lafiya bɛ ka logement sociaux programme kɛ nin wagati in na Banankɔrɔ, Kabala, Jalakɔrɔbugu, Kolobugu, Jatula, Samaya, Samankɔ, Ɲamana fɛnɛ o farala kan e ma min bɛ k'i bɛ fɛ i senga don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na terrain ani so de don terrain ninnu ye titre foncier a prix fɔlɔ o ye sɛfɛwari 26 ye a condition tɛ foyi ye i ka kɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la kalo kalo k'i bɛ sarata i bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na n'i bɛ Mali la yan fɛnɛ n'i ye fonctionnaire ye i bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na a ye nɛgɛjuru sira ta aw ka message bila numéro WhatsApp la k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka don tunga lafiya ka logement sociaux programme na k'aw ye sarata baarakɛla ye aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw